Ousmane Sonko ou ye amena ka galon dala amena nda do ala Sénégal willen do bi abe à feu et à sang. Au-delà de Ousmane Sonko, ou be fega farafina chide. Ou te fait asimi yonwere de kana tourner. Ou be fait asimi nga ko kololo kada malima amena. Vraiment la vidéo est partagée. Le maximum de partage pour que amse ganda donne sujet na très rapidement. Ani Mali feneka nga mouneke. Ne géopolitique na choye. Donc je veux beaucoup de partage. Aïe ker bla parce que vous ne pouvez pas signaler la bila côté. Aïe ker de digi digi. Là où c'est que aïe ker digi digi pour que vous avez une vidéo à signaler parce que ne directive dame na ma une directive sumara ou bien une vidéo signaler parce que me comment me faut avec mon chama ne choqué avec mon chama ne qu'est-ce qu'il y a fait mon cas kalfa toro parce que me tient des fois et minte fait farafina ka wuli ne yanga kuma ma avec ko jahanama de be ka wuli ikulo konnala. Donc, quand on cherche à chaque chérif tiami a été kabako frati, ala cherche à so kabako frala, fra mununa quand bana bade ma tension diabète fou dimi rendimi kodimi. Cherche à numéro est 75 64 10 10. Anga kutubu nanga wali fo chegu la sanakane pele ape seku. Atita ate mogoti ko na gelara malikola wuli be ka kutubu segere wa kacha ala fe. Ni la sanakane dadu ala wallahi abinyanabo. Ka chek sala fo kanjalo ale de fa seku dauda kanjalo fo yan fo tubakura. Donumbaga ka kuma manja murkete une semaine ka famille kanjalo la ka befo ka madu kanjalo fo yan fo diri ka fo mogo ye victoire gloire no anga mouvement a daile lendo be mogo ki be segu tungara fe no anga président guide la joka ko kadi ne amara sila ka ko kadi be fa anga janga collaborer ibe fe esi avon ini maska je ibe fe ini sako nunu anga basi munu be gabo ani yoro chama e jije ka do victoire gloire la même mali ama jonne kon fe ambe farafina jonne kon fe activiste ou yere de ka mouvement ni awka laine konnala est-ce qu'il y a femme donc balma ame do sujet kono vraiment balma au Sénégal bi andusu kasilen no ay nouvelle meme farafina be sigilen do ka Sénégal la Sénégal wulle ne don bi ka sababu ke Macky Sall ka janfa jugu ka sababu ke Macky Sall tubabu be ga bla janfa mina ko farafina asimi ɲɔgɔn fila kana sɔrɔ farafina asimi nga mentalité o kana développer asimi nga ko kɔlɔlɔ a ka da Mali ma mɔgɔ minnu bɛ ka Macky Sall bila o baara la olu de ye Macky Sall su ka bila Ousmane Sonko la an bɛ wagati min na bi Ousmane Sonko a minɛli c'est comme i bɛ ka farafina révolution de arrêter bi Ousmane Sonko minɛli c'est comme i bɛ ka farafina tile kura min bɛ ka wuli c'est comme i bɛ k'i bolo de biri o tile kura in na an kana don fɛn kɔnɔna la a kɛra cogo min na Macky Sall a bɛ san 2 bɔ u kɛlen bɛ ka galon de ta k'a da Ousmane Sonko la ko a taalen a ka docteur de y'a prescrire a ye ko a kan ka to ka fari masse donc a taalen salon de massage dɔ de la a masse to la den dɔ de taara galon tigɛ ka da a la muso dɔ de ye galon tigɛ ka da Ousmane Sonko ale kan a bɛ san 2 bɔ aw yɛrɛ k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ fari masse o fana ka t'i jɔ ko mɔgɔ binna ale kan plus de 2 ans de procès a dɔw la Ousmane Sonko b'a wele k'a arrêter u bɛ siran u bɛ tila k'a bila o procès in de filɛ o kɔlɔlɔ dɛ o procès de filɛ ka taa wolo ko wɛrɛ la an si sigilen tɛ ni ko min ye u ye muso yɛrɛ a minɛla min na k'o ye viol ye k'a binna dɔ kan u y'o ko yɛrɛ da kɛrɛfɛ parce que u y'a ye jɔsen t'o la aw ni Ala cɛ Ousmane Sonko a bɛ posture min na Ousmane Sonko makama min b'a kan Ousmane Sonko wari min b'a kun aw ni Ala cɛ mɔgɔ bɛ se k'a miiri k'o bɛ se ka bin muso kan wa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye aw nana mun de kɛ k'a bɛ ka jeunesse corrompue an ye min mɛn k'a accusera est-ce qu'il y'a faamu k'a condamnera san 2 2 ans de prison ferme c'est kɔrɔ a bɛ bila kaso la a tɛ bɔ ko k'a sababu kɛ mun de ye ko k'a sababu kɛ k'a bɛ k'a essayer ka jeunesse corrompue n balimaw tɛ nin ye kabako ye dɛ ko Ousmane Sonko ko bɛ ka jeunesse corrompue k'a minɛkun filɛ ko parce que k'a bɛ ka jeunesse corrompue a kun y'a minɛ vol la a y'a accusé viol la k'a binna muso kan k'a ye o agressé a bɛ ka donna nataw la Assimi y'i sen da yɔrɔ min na Ousmane Sonko fana ka se ka a sen da o yɔrɔ ninnu na donc ils veulent tout faire bi an bɛ wagati min na Ousmane Sonko kana fanga sɔrɔ France bɛ ka Macky Sall a bɛ ka a dɛmɛ nin ko la
aba kalama Macky Sall est constitution révisée. Macky Sall est dans le 3e mandat de guerre. Alors que n'a CEDEAO tagalay bi. CEDEAO de Kando, ko 3e mandat, ko ale tena Jenny aye. Quand était son président au 3e mandat, Alassane est 3e mandat à Sigilena. Oh, Alassane Gelen a 3e mandat, oh, on est fait avec Macky Sall Diagelia, Macky Sall bena y présenter à 2 mandats, à Fanga Pana. Macky Sall bena y présenter tout le 3e mandat là. Ni bekele mega CEDEAO Sigilento ou tekuma, ni bekele mega Francis Sigilento ou tekuma. Macky Sall kuya dalakan di, esi ya famu, ka ti représenter tout le mais aya dalakan aya wuli aya soso ame wakati mina aba kalama ko Macky Sall kume fangala kabri pratiquement atete ka temps kana ibeka ka tana aye ni beke fangala donc oba ira ka fo Macky Sall e minga fangala ka cha plus de 10 ans ame wakati mkonala donc ni CEDEAO masega kuma Macky Sall fait CEDEAO masega fo Macky Sall vraiment is symbole ko ina fanga into Sénégal obolo nu ka dana ta ga da mo minga ngosigi Obeka Macky Sall la Sénégal beka jikintinga kono Sénégal beka toro Sénégal sera sous une population mega blayona alors que manga blayona ni objectif te doré obe fait coûte que coûte parce que on yeba la bi saraka tala ni élection que Ousmane Sonko qui présenté wallah le rebna fangala Ousmane Sonko il sera fangala ani Assimi be collaborer ani Ibrahima Traoré be collaborer ani Guinée président be collaborer aba donc a foko essayer au courant de créer tola et enfreint. Ouais, tu vas où? Où que ni a tagale CEDEAO min créé quand nous di Francima akacha ala feibae ka foko fude kumena siri odana ame wakati mna bila kote Ousmane Sonko ya ka soutien a ira Mali la ka be Mali soutenir ka be Mali deme ka be Assimi nga akilla ko koni Assimi ye abla oro yoro kale Ousmane Sonko ko billahi ka ba ko ay Mali dema ka kele la re bo ame wakati dola farafina pan-africanisme do de beka wuli farafina kanuni do de beka wuli farafina dien do de beka wuli bi a bel ju tigera ka bo Mali de la o de la bi angana yo nege anga autorité anga nyemo o seka demo de do Ousmane Sonko ma vraiment o ka la o seka o deme do ama si possible alaga kuma Macky Sall fait aga Ousmane Sonko bla wallahi o ka anga barake parce que bi angana yo nege Mali ka anga liti do reke mena analyse do ke awye bi Mali ka anga liti do reke géopolitique la o liti ye muni ni atakala iba ye ka fo CEDEAO be fe ka Mali ka fanga bi CEDEAO be fe Assimi nunu ou kana présenter CEDEAO ou be fe ka janfa siri Assimi nunu kama alors que bi me kuma do foye Assimi bouton do be Assimi bolo na yi tege dige bouton nga be CEDEAO jamana be exploser jamana glone me tubabu la jamana ni CEDEAO ka influence ba ka France ka côté bouton do be Assimi bolo na yi bouton dige bouton rouge abe CEDEAO jamana be éclaté antna jamana to fo bi beba donc ka fo Mali dafe dugu badembe on révolution ni kaso et Niger ni révolution ni kaso Côte d'Ivoire ni révolution ni kaso Nigeria ni révolution ni kaso jamana don benye yelena ko ni be feka se terroriste la ni be feka se rebelle la ti bolo di risima o jamana munun baneme ko bolo di risima beya e ka fo bi o farafina ka jonne farafina jonne oluye on bo Assimi kanu meni jamana nunu na ni Assimi ni société civile nunu ye barake ou bien Assimi nunu ou ka fere ke ka fen do bla sur place ka no do bla sur place ina fo société civile munu no lu bien activiste munu bien nous l'amener au Burkina ou l'amener au Afrique yoro chama olu ni société civile nunu leaderu ou ka fara yonga nous fara la yonga ku fanga ke kele yelema bena jago ya jamana damado la farafina yelema bena ni yelema nana o jamana damado la olu bebe na fara Assimi nga u ka je ku koda tubabu kola u ka je ku to u koda eski avamu américain kola pour que ka ke farafina min na bana tubabu ka marama na Assimi diab se ka CEDEAO jamana be cha me wakati na bo Assimi nga allié ba de Ousmane Sonko ya me wakati na bi Assimi nga allié belebele ba de Ousmane Sonko donc normalement sans qu'on soit au niveau de la présidence celui de Mali ama nga sigi bi kan yere kele ko révolution me gagna en kelen bolo en kelen tisere jamana munu me fe ga libérer farafina
Mali ka nguru de meri jamana fɛn n'a bɛ fɛ ka libération sira ta farafina o y'a terme n bɛ ka terme fɔ ka adouci jamana fɛn bɛ fɛ ka libérer farafina Mali ka kan ka olu dɛmɛ parce que u bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ ye Mali ka kɛlɛ de kɔnɔ bi armée malienne kɛra farafina armée de parce que bi ni armée malienne ye victoire fɛn fɛn kɛ farafina i b'a ye k'a fɔ a bɛ diya farafina état bɛɛ de a bɛ diya farafina jamanaw bɛɛ ye l'armée malienne est devenue l'armée la mieux aimée du continent jigi bɛɛ talen bɛ ka da Mali armée de kan parce que ala k'an kisi n'a tiɲɛna olu bolo farafina ka révolution de tiɲɛna Ousmane Sonko tɔ ja bɛ ka gɛlɛya mun na parce que a ɲɛ bɛ ko bɛ ka ɲɛ Mali la ko bɛ ka ɲɛ Assimi bolo o de bɛ ka Ousmane Sonko tɔ ja gɛlɛya a ka kɛlɛ in kɔnɔna la donc ni Mali fana bɛ se ka dɛmɛ o dɛmɛ ka sama Ousmane Sonko ma parce que Mali ka kan ka fɛɛrɛ de ka Assimi ka leadership pour que Mali ka kɛ jamanaba ye il faut que Mali ka influence ka bonya farafina de bon Dieu merci ala bɛ k'o kɛ mais o tɔ ka kan ka matérialiser de Mali de ka kan ka dɛmɛ don jamanaw ma mais olu baara o bɛɛ bɛ kɛ dogo de la mais je suis obligé k'a fɔ réseaux sociaux kan mais nin baara ninnu ka kan ka kɛ dogo de la est ce que vous voyez mais m'a dɔn ni état bɛ procéder olu bɛ kɛ dogo de la c'est à dire Mali ka kan ka fɛɛrɛ kɛ o leadership min bɛ yen ni farafina bɛ k'i jigi da Assimi kan Assimi ka kan ka fɛɛrɛ de kɛ a ka o vision a bɛ se ka a bɛ se ka jɛnsɛn farafina cogo min na farafina bɛɛ bɛ se ka o idéologie in partager n'o idéologie in donna farafina jamana caman kun ma régime de bɛna yɛlɛma ni régime tora ka yɛlɛma a bɛ se ka kɛ dans 5 ans mɔgɔ b'u yɛrɛ sɔrɔ fanga la minnu tɛ faransi ka ko man bon minnu bolo o la Mali bɛ se ka CEDEAO kura ani o jamanaw an bɛ se ka jɛ ka CEDEAO kura créer ani o jamanaw an bɛ se ka jɛ ka Union africaine kura an bɛ se ka créer ɲɔgɔn fɛ ensemble parce que o y'a sɔrɔ o jamana ninnu bɛɛ bɔra faransi ka influence la o b'a sɔrɔ farafina ka mara a ka mentalité o b'a sɔrɔ faransi ka mara n'a ka mentalité o si tɛ nin jamana ninnu kan donc Mali ka kan ka jamana ninnu dɛmɛ de u ka se k'u yɛrɛ libérer n'a fɔra k'u dɛmɛ k'u yɛrɛ libérer a kɔrɔ ka ca ko caman b'a la est ce que vous voyez anw filɛ bi ala ye fɛn dɔ kɛ Assimi ninnu ye n'i y'a ta k'a lajɛ c'est à dire activistes minnu bɛ Assimi bolo bi Mali la c'est les activistes qui sont très très influents en Afrique o Assimi de bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ pour que o activistes ninnu ani Afrique activistes ninnu Afrique société civile ninnu olu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka koloso ɲɔgɔn na pour que vision ni doctrine min bɛ yen Mali la Mali ka gouvernement na o vision no doctrine ninnu bɛ se ka don jamanadenw kun ma ni jamana ninnu kɔnɔ pour que yɛlɛma bɛ se ka don o jamana ninnu kɔnɔ parce que il faut que yɛlɛma de ka na jamana caman na bon Assimi bɛ se ka baara kɛ bi yɛlɛma ka na jamana ninnu caman kɔnɔna la bi a se b'a ye parce que il est l'un des chefs d'État avec Choguel Kokala Maïga les mieux écoutés en Afrique nous ko ngo a bɛ taga de donc il suffit d'un petit coup de pouce est-ce que vous voyez pour aider certains peuples à se libérer donc plus les peuples se libèrent plus Mali tɔ de bɛ kisi quoi Mali tɔ de bɛ tanga est-ce qu'il y a faamu e ma ye Faransi bɛ k'a ka dernière bataille bɛɛ kɛ Faransi bɛ k'a se sugu bɛɛ kɛ k'a ja Niger k'a tɛ fɛ Niger ka taa a tɛ fɛ Bazoum ka taa ni Bazoum taara c'est fini pour la France Bazoum mana taa o ye ko de tiɲɛnen Faransi bolo donc i b'a ye k'a fɔ o de la baara ni fɛɛrɛ sugu bɛɛ bɛ ka kɛ Faransi fɛ coûte que coûte pour maintenir vraiment Bazoum au pouvoir donc balimaw Ousmane Sonko a un soutien, il a un soutien indéfectible. Vraiment, nous soutenons le peuple sénégalais. Nous soutenons vraiment la lutte de Ousmane Sonko. Ce qu'il est en train de faire vraiment pour l'Afrique, pour le Mali. Ousmane Sonko a été là lorsque nous en avons besoin. Il a soutenu le Mali. Il a dénoncé la politique de la France. Il a dénoncé l'intervention de la MINUSMA au Mali. La présence onusienne au Mali. Ousmane Sonko a eu à le dénoncer. Ousmane Sonko a eu à aider vraiment à rehausser l'image du Mali à l'extérieur. Il s'identifie à travers le combat du Mali. Ce que le peuple malien peut faire, ou bien les autorités maliennes pour Ousmane Sonko, vraiment c'est de venir en aide, c'est de lui venir en aide pour l'aider vraiment à ce qu'il se libère vraiment de ce que Macky Sall est en train de faire sur lui. Donc Ousmane Sonko, c'est un véritable panafricanisme. Donc les autorités maliennes doivent tout faire parce qu'actuellement, le Mali est le fer de lance de la nouvelle révolution africaine. Donc ils vont tout faire
pour étouffer la révolution malienne dans l'œuf, la révolution africaine dans l'œuf. Car si la révolution malienne réussit, c'est la révolution africaine qui va s'en suivre. Donc Sonko est en train de suivre vraiment ce chemin. Les idéaux de Sonko et de Assimi Goïta se retrouvent. Donc nous devrons tout faire pour que cette nouvelle génération de Assimi Goïta en Afrique puisse émerger. Nous devrons tout faire, le Mali doit tout faire pour qu'il puisse y avoir un changement de régime au niveau de la sous-région. Un changement de régime. Des pays qui sont prêts, des pays qui sont capables de dire non à la France, de rejeter la politique française. C'est très important. Ça permettra de sécuriser non seulement le Mali, mais la révolution africaine. Donc, chers Africains, vraiment, donnons-nous les mains pour que cette nouvelle révolution africaine puisse réussir, dont le leadership est piloté par Assimi Goïta. Ousmane Sonko est en train de faire quelque chose de grandiose. Vous constaterez que lorsqu'il fait un direct, s'il lance un direct, automatiquement, vous allez voir plus de 50 000 personnes en live. Ça veut dire qu'il fait partie des personnalités politiques les plus écoutées en Afrique. Sinon, il n'a rien fait à Macky Sall. On l'avait accusé de viol. La Cour a rejeté le cas de viol. Maintenant, les charges qu'ils ont retenues, on sait qu'il a corrompu les jeunes. Il a été emprisonné, imaginez, à 2 ans de prison ferme pour des faits de corruption de la jeunesse. Des faits qui n'ont pas pu être prouvés. Donc vraiment, nous montrons notre solidarité au peuple sénégalais. Nous montrons notre solidarité vraiment à la communauté Ousmane Sonko, au panafricanisme, de nous donner les mains, de nous organiser, d'arracher cette nouvelle révolution, de mettre fin définitivement à la France-Afrique, à l'exploitation de l'Afrique par les puissances occidentales. C'est le moment de mettre un frein vraiment à cette hégémonie occidentale. L'Afrique, nous avons des potentialités, nous avons des ressources minières. Nous n'avons pas besoin de prendre des prêts au niveau du FMI, de la Banque mondiale. L'or dont nous disposons nous suffise. Le diamant, l'uranium dont nous disposons nous suffise. Pourquoi l'Afrique ne se donne pas les mains pour bâtir une seule vision, un seul État, une seule nation, afin de se hisser au rang des superpuissances économiques et militaires? C'est le moment où à jamais, la patrie ou la mort nous vaincront. Merci.